waati min na najugu n'a ye ala minɛ ka nin baara jugu in kɛ walasa sinamuso ninnu nima karan kan a cɛ sa kan a ka se k'o mɛn parce que a fɔra k'ale tɛ bɔ a la ale dun tɛ fɛ ka sa ten fo du bɛɛ de ka sa a kɔrɔkɛ saba min bɔra diɲɛ kɔnɔ ni ala ma hɛrɛ k'olu fana ye musojugu den ka n'i jigi da hɛrɛ ka tunga la ala t'a d'i ma najugu kɔrɔ saba minnu nana najugu ba nisɔndiyara he ala n'a kira ne dɔgɔw nana walayi o don y'a sɔrɔ hali tilelafana tobilen tɛ yen o ko midi tɛmɛna i ɲɛ b'a la najugu sinamuso ye mɔgɔ ye dɛ a ye denmisɛnnin de ci najugu ba ye denmisɛnnin dɔ ci ko taa najugu bara n'u ye tobili kɛ u ka dumuni dɔ di ka na ko najugu kɔrɔw nana i k'a fɔ najugu ye ko k'a man kɛnɛ cogo cogo kɔrɔw kɔni nana dɛ a kɔrɔkɛ saba min bɛ yen fo an hakili la k'u sara ja u bɛɛ nana kɔrɔkɛ ninnu ɲɛ gannen de nana foyi t'u bolo sabara bɛɛ fara faralen don u finnen don k'u k'u ɲagasa i ko fatɔ ala ma hɛrɛ foyi d'olu ma diɲɛ kɔnɔ ala y'a kɛ o ciden fana nana ka n'a sɔrɔ na ɲuman sigilen don o ciden nana k'a sɔrɔ namori sigilen don o ciden nana k'a sɔrɔ na ɲuman den sigilen don u bɛna dumuni kɛ o nana o ko najugu na ɲuman ko na yan o denni ko ko najugu don na ɲuman ko ayi najugu bɛ sunɔgɔ la a man kɛnɛ n'a kɛ ni min don a ɲɛfɔ o ciden ko na ɲuman walayi najugu kɔrɔkɛ saba min taara diɲɛ kɔnɔ kɛ fo an hakili la k'u sara kɛ o saba bɛɛ de nana na ɲuman ko ala taari ni hɛrɛ taara koyi walayi ni najugu ye nin bɛ diya najugu ye ko mun kɛra ciden ko najugu ba ko n ka n'a fɔ ko ni dumuni b'aw bolo k'a k'a di ka taa ko n'a y'o dumuni di ka taa ko bɛ diya u ye ko n'o tɛ ko dumuni tobilen t'olu bolo fɔlɔ ala ni na ɲuman kɔnɔna ka di dumuni min n'a cɛ n'a denw bɛna dun dɛ a ye dumuni bɛɛ de ta k'a da ciden kun a ko taa ni nin dumuni in ye ni nin dumuni in taara i ka taa di an ba ma k'a k'a di an kɔrɔkɛ ma k'an yɛrɛ bɛ tila ka na foli la a ko namu a ko namu a k'i bɛ yafa ma dɛ sɛnɛjalan dɔ bɛ yan an b'o tobi sisan an b'o dun nin ye hɛrɛ dan ye dɛ najugu kɔrɔkɛ saba nalen ala na ɲuman nisɔndiyara na ɲuman y'a ta kɛ ni ŋaniya ɲumanya de ye o denni min nana dumuni ta o fana nisɔndiyalen ni dumuni ba de taara ka taa di musokɔrɔba ma a ko n taara sɔrɔ najugu bɛ sunɔgɔ la na ɲuman ye dumuni bɛɛ ta ka di a ko n ka na najugu b'a fɔ a mana kɛ cogo cogo na ɲuman ye hɔrɔn ye dɔɔni minɛ a ye dumuni in sigi u bɛɛ ye dumuni in kɛ musokɔrɔba yɛrɛ y'a dun najugu kɔrɔkɛ saba min nana ka bɔ tunga fɛ olu fana ye dumuni in kɛ k'u kɔnɔ fa najugu de bɛ to k'i dalen to k'i kunni na bɔ n'a bɛna mɔgɔ kule ka nɛmɛ a yɛrɛ den tɛgɛ b'a bolo n'o ko k'o bɛ dumuni kɛ so kɔnɔ a tɛ sɔn a y'a ye kulekan tɛ yen foyi tɛ yen a tulo bɛ najugu mankan na ɲuman mankan na a tulo bɛ namori mankan na a ko o tuma mun de kɛra aw ma dumuni kɛ a y'u ɲininka de o ma na ɲuman a ko na o tuma aw ma dumuni kɛ de a k'e y'o fɔ mun a ye dumuni kɛ kɛ n ko ne ye dumuni de d'aw ma o ko i ni ce koyi najugu na nk'i dala fiyɛ a ko mun na a k'i kɔrɔkɛ saba min taara diɲɛ kɔnɔ kɛ a ko a ko olu nana najugu ko ala ne kɔrɔkɛw nana ko a k'i ba ye mɔgɔ bila ka na ko ni dumuni bɛ yen k'an k'a di ka taa ko dumuni foyi tɛ du kɔnɔ komi e man kɛnɛ i yɛrɛ ko k'an ka n'i lakunu i ka ciden nana fɔ ne fana y'an ka dumuni bɛɛ ta ka d'u ma k'u ka taa k'u ka taa di i kɔrɔkɛ ma i ba ma k'a di i kɔrɔkɛw ma k'an yɛrɛ bɛ tila ka taa an bɛ ka sɛnɛjalanin labɛn an bɛn'o dun najugu ko wala de ala masa rahamani ne ta tiɲɛna koyi ala ne kɛra kɔlɔnjugu senbaga ye kɔlɔnjugu karila n kɔnɔ koyi ala ne kɔrɔkɛ sara ne kɔrɔkɛ taara a y'i munuma de n'a ko k'a bɛ taama a b'i munuma de fo nɛnji salasala bɛ bɔ a sen fɛ najugu kasa bɔlen ko wulutoli kasa najugu b'o kule la k'a bɔ na ɲuman dabali banna na ɲuman ko mun kɛra o yɔrɔ nin na ja a ye baara jugu min kɛ dumuni na a yɛrɛ ba de ko ne dusukun o tora k'a dusukun minɛ ala a ba fɔlɔ sɔnjugu tigɛra o sara kɔrɔkɛ mun ye dumuni kɛ k'u fa kɔrɔkɛ kɔrɔba ko a ko mun bɛ ne kɔnɔ bɛ ka n dimi dɛ o fana tora k'i bolo a kɔnɔbara bolo ala sɔɔni kɔrɔkɛ in fana sara kɔrɔkɛ tɔ fila kelen siranna o ye bolo don a kan kɔnɔ k'a bɛ fɔɔnɔ o ye joli su de fɔɔnɔ ka bɔ a kɔnɔ kɔrɔkɛ tɔ kelen dɔ u y'o cɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la najugu bolila ka na ala n'a kira ala ne ba ala na ɲuman y'aw faga koyi a ye baara jugu kɛ fɛn na jama bɛɛ cayara najugu kɔrɔkɛ fila sara yɔrɔnin kelen a ba fana sara ye najugu bɛ jɔlen kule la ja a ye pɔsɔni mugu min to yen k'a yɛrɛ den fitinin dɔ to a kɛrɛfɛ yen kab'a fɔra ko pɔsɔni taara a ka dugu n'a ɲina n'a den a bolila ka taa
ka taa lajɛ n'a sɔrɔ baara jugu min a y'a kɛ n'a sɔrɔ o kelen bɛ k'ale kɔrɔ n'a ba fa a taara waati min na a den fitinin fana sinna ka pɔsɔni mugu tɔ dayɛlɛ k'o mugu kɛ dumuni na a y'a ba ye k'a kɛ cogo min na dɛ a y'o de ladege k'a kɛ dumuni na k'o dumu o y'o don fana tora o bɛ kule a kɔnɔbara bolo na ɲuman de bɔra o kule k'a kalama muso ɲuman k'o ta na ɲuman bɛ ka kule u bɛ ka nɔnɔ di den ma den bɛ ka fɔnɔ najugu b'a faso la a bɛ kule a ba su filɛ kɔrɔkɛ fila su filɛ kɔrɔkɛ kelen kɔnɔbara fununa ko filɛ u y'o ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la najugu ka du kɛra ye ko fila ye najugu y'a dabɔ wali du tili kama najugu faso cira pɔ a balimaw bɛɛ bɛ ka t'i da kiyama a ye wali du ci ala ye najugu ka du ci ala ye tajuru sara masa ye ko ye muso jugu a ye sabali najugu b'o kasi la a bɛ k'i munuma n'a gɛrɛla min na fo b'i nu minɛ a la i ko ala ka ko ciden nana najugu i den fatɔma a ye pɔsɔni don a bɛna sa ala najugu y'a bolo d'a ko tuguni n'a k'a bɛ bolo a bɛ bi n'a k'a bɛ bolo a bɛ bi fo najugu b'i munuma a lataafɛ bɛɛ bɛ ka bi a ka fini bɛɛ bɛ ka bi a lebule bi k'i taama a kasa bɛ ka bɔ n'a bɛ tɛmɛ maa min na fo b'i nu minɛ a kasa la najugu ma hɛrɛ ye abada k'a sabu k'a ka juguya ye a nana ka na s'a den ma ne den nin bɛ ka ba lajɛ ma den nin kɔrɔ fununen don a bɛ ka kangaji bɔ a da fɛ yanni den ka se dɔgɔtɔrɔso la najugu den fana y'i da ka sa dɛ fajiri fɛ a kɔrɔkɛ kelen min tora o ko ala ma tun ka jan na abada anw nana faso la n ka bɛna harijigɛ ɲini faso kɛra anw kaburu ye ala najugu kɔrɔkɛ y'o fɔ o fana sara maa joli sara najugu ye sisan a ba sara kɔrɔkɛ saba min bɛ diɲɛ kɔnɔ o sara den kelen min b'a yɛrɛ bolo o fana taara i da kiyama ala ni najugu ka juguya y'a sababu ye muso a ye sabali koyi aw t'a dɔn ko juguman in bɛ segin aw yɛrɛ de ma an y'a caman ye dɛ kabi ala ka diɲɛ da i ma juguman kɛ maaw la ko ala y'o kɔsiri kɛ ɲuman y'i la o tɛ kɛ abada f'i k'a juguman kelen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'a ma sara i la a bɛ sara i den na dɛ aw ma najugu laban cogo ye o najugu min filɛ nin ye tan u bɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ko nin pɔsɔni bɔra min u ye ɲininkali kɛ najugu ko naɲumaden nɔ don fo faamaw ye naɲuman minɛ ka namori minɛ faamaw ka enquête fɛ u nana najugu ka so woloma ka baara jugu ni pɔsɔni dogolen sɔrɔ ka dilan a jukɔrɔ u bɛɛ y'a dɔn ko najugu nɔ don u ye naɲuman bila o y'a sɔrɔ najugu a bɛ saya ni balo cɛ a tolila a kasa bɔra a nege bɔra bɛɛ lajɛlen na ala ka ɲi ala najugu faamaw nana ma ko najugu pɔsɔni filɛ kɛnkɔnɔ filɛ najugu kab'a wolola a ma tiɲɛ fɔ n'o don tɛ najugu y'a dɔn ale bɛna sa ale tɛ bɔ a la tuguni a ko n tigi ala ne filɛ dɛ ne bɛ furu don min ne ba ko ne ka na ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye k'ale ye ne fa mara ko ne ka n cɛ mara ne ba ko ne kana ko to maa ta la ne ba tun bɛ ne fa kɔli cɛ ne ɲɛna ne hakili la k'o de ye musoya ye jaa ne ba ye ne lafili koyi ne najugu ne bolo kɛra n kala ye ne ŋaniya kɛra n kala ye koyi ne binna n ka kɔlɔn kɔnɔ ne ka janfa yen dun ne ba kuma t'a yen dun jaa ne ba ye ne tiɲɛ ka ne di diɲɛ ma jaa ne ba ye ne halaki dɛ ne ba jogo ye ne don jahanama ne kabila bɛɛ taara hali den tɛ ne bolo tugun ne najugu bɛna bɔ diɲɛ kɔnɔ ala saya bɛ ne kɔ ka ne bɛlɛn koyi jaa muso juguya ma ɲi koyi musow ne bɛ aw ladi aw ma ne muso juguba ye ne najugu filɛ n da k'a bolo dɛ ne ma n kabila to ma wali kabila to ne denw taara i da ne kɔrɔw taara i da ala ne de ye baara jugu kɛ dɛ ne de ye Dirisa faga mɔgɔ k'o kɛra a ko walahi jidenkɛ ye min fɔ tiɲɛ don dɛ ne de ye baara jugu kɛ ni dugu alimami ye o don alimami maloya kojugu o bolila alimami fana taara i sigi zirasunba dɔ kɔrɔ san de nana sanpɛrɛn jiginna alimami kan alimami n'a ka alimamiya sanpɛrɛn de y'a faga k'a dɔn mori fana sara dɛ najugu b'o fɔ waati min na kabakulukulukan de bɔra najugu k'a b'a fɔ ko naɲuman ka yafa ale ma ani namori k'a b'o bɔ a da ala ma sɔn n'a ko k'a b'o fɔ a da bɛ fa joli la ni najugu ko k'a b'a fɔ k'a cɛ ka yafa a da bɛ fa joli la walasa cɛ kana fɔ k'a yafara najugu ye tile 7 de kɛ n'i ma karan na a ma sa
tile 7 don najugu sɔjuru tigɛra dɛ najugu sara